Ame jumala jue kalo klita ani shiki samba flamuga ani duru foli bi awiye fa usigiro la abunu bi gala jemali kono mali koka ama fa yo bisibilanga kuna funi okeneka. Kasangani la ini bami koni kelenu anga jamana nya mawire koni fenyina samnya abseka teme herani badila chugumina kasoro jika wala ngatalima ke sababu ye ka chene koni ndu mako kuna ni o koni mina atali ke ba mako fa ba konna la so fa fere koni bi jite mesere la koda golo la ani bada golo ko ka seka uluso bela jalen koni chika boyino ode okumu konna la femi ka don ka fo bara kun folo nundu na sibini goroko ulufeno mi yere sin fe femi ka don ka fo wuyu wayan ko ani ka don ka fo so komada na akoni yira la ka fo femi yiri majo misabu olu koni fana so munube koda golo la olu koni chili baro olu bina damine mi yere koni na kena yere kan marabolo mi yere koni na komini yere koni nyema koni mi fokata se dugutigi la ka olu yere koni ma anga jamana gouvernement koni ala yini koni ke service public fa be anga jamana koni la ko uku ka tarifu no ye musaka munu kanga boni tareka gafe ko nyana bolla ko ka olu bela jalali affiché wala sani na kanga do wara ke min boli be ima wa o ko femi yuruku ani ngana koni mi se ka dogoya chuko ya mina femi karo ka fo service public koni baraka yoro olula kasangani jamana nyama ukani la yini koni ni jamana dondo boraka uka ni soja koni ra kadaka ya ira ka fo ko kuma do la ni tara ikoroto bakato gafe do koni no fe ko ubi wardo finyana miera konite asongo yere fi walma adawla ni na nafika to nyini ngalela ko nga nasoro atarifu afishele no nyini ngalite ola ibe se dore baro ka ngamike anga jamana ministre mnyeshindo baka mara konyoma ani monini o ministre de l'élevage et de la pêche yubaba aleni aka kabine mako ni sina bolike kunungu kataka femi anga jamana faba konala e nono glan min kon beni o ye femi nono bayle ma ron beni abi foma coopérative laitière kawral mime jatula ko fe no kata inyada o yoroka o ko fe ka klakata alima betani o bakan dumini glan mi fene be wari la sal ni o be sama ya ko fe katinyada o yoro fana konika ulika jo kunte do ware kata barata ka togula ide kumunu be uka ani barakura munu mese ka bulu dai garo ka fo aga marabulu konnala defu oli examen jabi olu boli yemina ayira la ka fo anga jimana fantana ni bela jirani fe résultat tore contre le fo 53,02% ore konina mi yere la nyina première nationale o koni femi pritana military re école digneni ale to Abibatu Koti Kulibali mi ka moyni tara ijo fo 18,72 o rede konina ola avec la première nationale clara qui est major de sa promotion kalo chama kelen ko feni mo ko ni be ka dama kasili ko ne ke kata bese o fanfe ka ama soro wari koro ko ni chayara mo go bulu ko ni wari mun do yere ko ni kechugo yere ko ni te ula ore sin fe mi bese o yere ka sanga ni kunungo ye ale ko ni annonce bado ko ni ke mina yira la ka foko direction nationale pour le Mali de la BCA o ko ni mina guichet do ko ni si guichet mi yere na seke sababu ye mo ko kata ko wari koro yere ko ni falemi ko nina sa o talendo ka do seko ani donc o tigla mawire ko ni ma mi okumu kon na langa jamana ministre mnyeshine do okonyo mani o ye ministre mamunda fe ale masiki fio okumi mi kon na latarata do ale koni nyika do ka fo city tour ale 3e édition o baro yere koni nundu minkela anga jamana faba musée national o konona la barami nundu la kabini ka do ka fo arabado temenini abisina halibi femi au conseil islamique du Mali nyemani o Assid Chérif Ousmane Madani Haidara ale dinke Ahmed Tidiane Haidara ni wakati na Burkina Faso mina ale tala Burkina Faso influenceuse badoni beko ale ma Jamila Diallo ale koni furu mi yere koni balaka balauke réseaux sociaux sans feni o borlo sero ni mawye uka femi aklina tawira koni ira dowe ayira ka foko ni ko baye do yere ayira ka foko femi karo ka foko malo yakudo kada ka Jamila Diallo ale mnake Ahmed Tidiane yere muso samanai nga kasangani mauka kuma chaman foli oluye femi Jamila yere abora ka kuma mina ay ayira ka foko femi karo ka foko ni aleka ala delide ni aleka duwa ujabi ni ale dakandi ko alaka aleni afurche olukambe ama fo alaka furukeshi
fariko ɲɛnajɛ bina ku ka fɛn min ye kung fu wushu ye ale kɔni pratiquant yɛrɛ kɔni be kalana ni wagati na fɛn min ye stade du 26 mars kɔnɔna la min nun dula kabini juillet kalo tile 15 min kɔni bɛ kɛ ni stage fédéral ba yɛrɛ de kɔni ye ni a bɛ fɔ ma ko stage international de Danowi Africa Tour walima Tour Africa min kɔni sen fɛ fɛn min ye Shaolin kɛbaga fɛn fɛn minnu bɛ première dan ka taa bila fɔ 8e dan na olu kɔni bɛna ni stage yɛrɛ kɔni o bénéficier. Ameta ko kan kibaru la karido jouer kalo tile 13 Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ ale kɔni tayana ni oye Muhammadu Buhari yɛrɛ o kɔni kasangani ale ka tanyali koɲɛw ye an ka jamana ministre national jamana ko kan kuma ni oye ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop kasangani kunungo ala Musa ye wuladafɛla wagatiw kɔnɔna ale yi senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taga Nigeria jamana ka lasigisoba min an ka jamana kɔnɔ n'u oye u ka ambassadeur ye ka taga fɛn min karo ka fɔ livre de condoléances ka taa o bolo nɔ bila min yɛrɛ kɔnɔna a ye tasi bila kɛ ka taa jamana ɲɛma Nigeria jamana ɲɛma kɔrɔ kɔni ka somɔgɔw yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ o tɔgɔ la an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ fɛn min ye Mahamadou Buhari la. Ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Ibrahim So min kɛla champion du monde ye kuranɛ kalan o la min na a ye fɛn min Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fa ka dɔn k'a fɔ compétition baw kɛnɛ kan diinɛ ko ta fanfɛla fɛ kunnafoniya cɛrila k'a fɔ ko dabama ka wele yɛrɛ sera ale ma k'a to sifinya kɔnɔna la kunnafoniya min kɔni kɛra jigilatigɛba ye kosɛbɛ Côte d'Ivoire silamɛ diinɛ tigilama kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ani ka dɔn k'a fɔ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa kɔni Ibrahim So yɛrɛ kɔni dɔn tayana ka sɔrɔ a kɔni ye fɛn min ye prix baw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ la fɛn min Hajj 2026 yɛrɛ a kɔni tun ye o billet sɔrɔ gratuit ka taa heji la Maka ka segin nka a diyara ala ye cogo min na a y'a kɛ ten tɔ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ Ibrahim So la a y'a kɔn kiti min ala ko nɔgɔya. Mali kunnafoni bɔlɔ sa lajɛbagaw aw minnu sɔgɔlen tun don an na ni wagati in na ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ sini sibiri ala kan si jɔko ma kɔnɔ ka juma bato bɛɛ lajɛlen minɛ.